Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waliman dɔn o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛnakaw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walewalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la ka sanga ni baganya wulikajɔ ye min taara manganiya jugutigiw fɛ ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn don ani tarata tɛmɛnen Mopti marabolo kɔnɔ dugu fila la Bulkesi ani Mondoro Mali silamɛya tɔn Haut Conseil Islamique du Mali ni a ɲɛmɔgɔya bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma bolo ni o ye an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Marani Haidara silamɛ tɔn in u ye dantigɛli kɛ walasa ka se ka wulikajɔ in kɔncogo bɛɛ lajɛlen na ani k'u ka dusumakasa ani ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni dantigɛli dɔ ye dantigɛli min ni o lasera ka bɛn jumadon octobre kalo tile 4 ma min senfɛ Haut Conseil Islamique du Mali a ye a ka dɛmɛɲɔgɔnya ani a ka kɔkɔrɔmadonni walew k'olu jira an ka lakana tigilamɔgɔw la minnu ni olu binna kɛlɛyɔrɔ ka ala deli ka hinɛ jidi olu kan u kaburu bɛ se ka nɔrɔya ka fɛrɛ cogo min na ani maa minnu fana ni olu joginna ka nɔgɔya dakɛ olu ye u bɛ se ka nɔgɔya cogo minnu na an ka jɛ an ka silamɛ tɔn Haut Conseil Islamique du Mali a ma ɲɛma a ka kɔrɔfɔw lamɛn Amadu Kamara ani a ka jatala Fuseni Keyita olu ka ɲininkali galamani na. Alhamdulilahi an bɛ Ala fo an bɛ Ala barika da an bɛ Ala waleɲuman dɔn an bɛ sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dungo sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan k'an ka foli ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan o foli in kɔfɛ an dusukun kamikaminen ani an tɔɔrɔlen an bɛ a da maliden bɛɛ tulo kan k'a fɔ dekun min ye an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ nin tile fila in na n'o kɛra ntɛnɛn ani tarata kɔnɔna na Haut Conseil Islamique y'a yira k'a lase silamɛ bɛɛ ma k'a lase maliden bɛɛ ma o kɛra fɛn ye min ma bɛn an ma a ye an dekun a ye an tɔɔrɔ mais boliyɔrɔ si tɛ jɔn bolo ka bɔ Ala ka latigɛ ɲɛ kumana nin baara jugu min ni o kɛra an ka sɔrɔdasiw la n'o ye janfa ye an bi a fɔ kɛnɛ kan yan ko fɛn do min man kan ka kɛ fɛn do min kɛli ma bɛn an ma fɛn do min ye an dekun o kɔfɛ an b'a ɲini an ka Mali faamaw fɛ u ka wuli k'u cɛsiri nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ ka tugu ɲɔgɔn na janfa na nin cogo in na Mali faamaw k'a lajɛ nin janfa ninnu dan bɛ se ka siri u la cogo min na pour que an denw a n'an dɔgɔninw a n'an ka jamana kɔlɔsibaw u ni bɛ se ka kisi cogo min na mana nin ye waleya ye waleya min ma bɛn maliden ɲuman si ma kumana Haut Conseil Islamique farala ɲɔgɔn kan ka an ka dusumakasi yira an ka sɔrɔdasi minnu ni tora u la an'u somɔgɔw la o kɔ tɛmɛnen minnu joginna ka an ɲɛsin u ma Ala bɛ se ka u furakɛ k'u kɛnɛya cogo min na n'a ka sebaaya ye ka an ɲɛsin o dugawu ma ani tɔɔrɔ min don k'a tila an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ tɛmɛnen minnu disparela n'u ma ye o tuma na an b'a ɲini yecogo ɲuman Ala k'o latigɛ olu ye o kɔfɛ fana an ka finitigiw n'o y'an ka sɔrɔdasiw n'an kɔlɔsibaw ye u bi jamana in yɔrɔ o yɔrɔ a bi wajibiya an kan silamɛ bɛɛ kan Mali diinɛtigi bɛɛ kan maliden ɲuman bɛɛ kan an k'an ɲɛsin u ma ni dugawu ye n'olu kisira an bɛɛ bi kisi n'olu lafiyara ni Ala sɔnna an bɛɛ bi lafiya kumana olu ka tɔɔrɔ o y'an bɛɛ ka tɔɔrɔ de ye u ka dekun y'an bɛɛ ka dekun de ye kumana an bɛɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni tɔɔrɔ bonyana aw kan fɛn o fɛn bɛ se k'a wuli bɛn don ni Ala ye bɛn ni kelenya ye aw bolo a ka ca la Ala ka dɛmɛ bɛ na kumana an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an dusukun kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an k'an ka jamana kisi cogo ɲini ni jamana kisira fɛn caman bɛ o kɔfɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi dekun kɔnɔna don kumana silamɛya tɔgɔ la
au conseil islamique ka laseli la a ɲininen don maliyɛn kelen kelen bɛɛ de fɛ nin waati an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ an ka ɲɛsin an ka finitigiw dɛmɛni ma tariw na se ka jamana in bɔ bolola tari an yɛrɛ na se ka lafiya nin de kun ye ci ye au conseil ye min labɛn k'o lase jamanaden bɛɛ ma minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan ani k'a lase an ka Mali faamaw fana ma u ka wuli k'u cɛsiri nin n'a ɲɔgɔnnaw kana caya Mali kɔnɔ nin de kun ye au conseil islamique ka laseli ye bi an dusukun degunnen kɔnɔna na k'o lase maliyɛnw ma salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Bajalan kɛnɛyasoba centre de santé musolakaw ka bɔ Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ olu wulila kana bɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ Mali silamɛtɔn au conseil islamique du Mali maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara la a ka denbaya la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ Bangɔni Janginɛbugu la a laɲini ye fɛn min ye ka se ka na karamɔgɔ Haidara waleɲuman dɔn ka da ka fasojɔ baara ɲumanw kan ani a ka adamadenya dɛmɛli waleya ɲumanw a ye min ta k'a ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lutu Sidibe ale de kun bɛ Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Alhamidu Badini ale bɛna lakali san o san ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli nisɔndiya ye n'o ye 12 mai ansaru Mali kɔnɔ n'a kɔ kan o bɛ dɛmɛ sugu caman kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya ma denkɛninw ma minnu bangela ka bɛn ni 12 mai Bajala n'o bɛ Bamako sigida sabanan kɔnɔ ye ansaru tɛ to kɔ ni don ɲɛnɛmayali la n'o de sabula Bajala dɔgɔtɔrɔso musolakaw nana ni waleɲumandɔn foli kɛ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara la. An sera karamɔgɔ Haidara fɛ yan kun min na an nana bonyamasegin de kɛ ka da kan san o san a ka amsarden minnu bɛ an ka quartier kɔnɔ u bɛ bonya min ka a tɔgɔ la u bɛ taa ni bonya ye 12 mai Haidara ka san yɛlɛma ko ni mɔgɔ min jiginna ka bɛn o ma ko k'a di u ma vraiment u y'a kɛ fo san caman bonya ye a diyara an ye n ka min o de ye bonya barika da ye o de y'an sekun ye yan. Ni bonye kɔfɛ fɛn min ye Bajalan dɔgɔtɔrɔso musolakaw ye o y'u ka nisɔndiya yira ka sanga n'u bisimilaliko ɲuman ye an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara fɛ ani hakilisigi ka minnu fɔra fɛ ka ɲɛsin u ma. Ni kɔni kuma tɛ ne da tellement que an yɛrɛ nisɔndiyara vraiment an tɛ se ka foyi fɔ ka Ala fo ka barika da an tun bɛ laɲini a mɛnna Ala sɔnna bi ma an bɛ Ala fo karamɔgɔ kɔni an y'a ye a diyara an ye ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye halisa diɲɛ in a bɛ laban silamɛya de ma karamɔgɔ dun ka ko tagabolo ye Ala ko de vraiment o de ye anw fana se yan an b'a ye Sirifilala su an b'a ye tile a bɛ kuma Ala ko de kan fɛn fɛn min bɛ bɔ a ka télé la a bɛɛ bɛ Ala ko de kan o de y'a kanu don anw yɛrɛ dusukun na an y'a kanu ka sɔrɔ Ala an ɲɛ ma da kan k'a da Ala ka kumakanw kan an kuntigi Mamadu ka cikanw laseli kan kisi ni nɛɛma b'a ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛkuluba au conseil islamique du Mali maɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ale ka dugawu kɛlen o de ye nin kɛnɛ kun cɛ. Ɲina san mawuludu san 2019 labɛnba jɛkulu commission d'organisation du Mawlud olu ka ɲɔgɔn ye ba tako sabanan o kɛra alamisadon octobre kalo tile 3 alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka misiriba kɔnɔna na Bangɔni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna lajɛrɛ in ye Mali alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka délégation u ka déléguéw bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ u ka section 46 kɔnɔna na walasa ka se ka na jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Fatumata Yaya Kane Abdoulaye Sogodogo ani Lamine Sidibe olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'u lajɛ. Alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru wulilen do ka jɔ u sen kan bi kiraba Muhamad kisi ani nɛɛma bɛ a ma a ka bangeli nisɔndiya ɲɛnajɛw ko labɛn kadara kɔnɔ ni nin kulu in ka lajɛrɛ in kun yɛrɛ ye o ɲɛbila baaraw ye ni o ye commission d'organisation ye kulu do min ni a sigira sen kan alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru yɛrɛw fɛ walasa ka wulikajɔw boloda kira bangeni ɲɛnajɛw ka se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ nin sigi la ɲɛnamayara u ni mawuludu ko labɛnbaa tɔw fɛ ka bɔ ansardin section 46 kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ yan. Sɔgɔmada n'a lajɛ bi baara minale an y'a kanu n'i y'a mɛn ansari bɛɛ bɛ ɲɛsin Mali de la
n'i y'a mɛn Mali fana bɛɛ bɛ ɲɛsin Bamakɔ de la. Bon baara ɲɛ walima cɛ ni Ala kana tiɲɛ o bɛ dépend baara labɛn cogo de la. Bon pour que baara ka ɲɛ an bolo an y'a kanu Mali kɔnɔ section 46 ka wele bila baara ɲɛmɔgɔw ma u kana an ka sigi kɛ ka hakilila falenw kɛ. Baara in an b'a ta cogo di an b'a bila cogo di n'an sigira ka kuma ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan a ka ca la baara bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min sabu bɛɛ b'a kalama cogo min na baara in ye koba de diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ziyara b'a la mawuludu b'a la sigi kun ye o de ye. Bon n ka hakilila ye min ye dɔrɔn komi n bɔra k'o fɔ kuma na cogo min na pour que ka se ka na ɲɛmɔgɔw an n'u ka sigi ka kuma ka hakililaw falen falen. Baara in bɛ ɲɛ an bolo ni sira jumɛn an ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ olu fana bɛna tila ka segin ka taa u ka sigidaw la kɔmɔgɔ minnu b'u la ka taa kunnafoni da olu tulo kan. Bon ɲinɛ baara an y'a kanu k'a taa tan a bɛ ɲɛ tan a bɛ ɲɛ tan walima an kana nin kɛ walima salon an ye nin gɛlɛya sɔrɔ a la o ɲɔgɔnna kana an sɔrɔ ɲinɛ baara fɛnɛ la. O sigi o hakilila de banna. N'i ye nin kulu in yɛrɛ ta k'a lajɛ ni o ye commission d'organisation ye cakɛ bonda 11 de kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ Ansardine tɔgɔ la a lajɛrɛ in sen fɛ kuma galamanin tɛngura o cakɛ bonda in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na min ni u ye ɲɛfɔli kɛ san tɛmɛnen mawuludu ka gɛlɛya misɛnnin minnu ni olu sɔrɔla jan ka se ka to o la ɲinan ko labɛn sira kan ni ka labanna ka u dase nata in labɛn sabatiko ɲuman ma u bɛɛ lajɛlen ye jigisigikan fɔ ni nimisiwasaw ye minnu ni o b'a yira k'a fɔ ko ɲinan mawuludu san 2019 Mali jamana kɔnɔ u labɛnnen no labɛn cogoya bɛɛ lajɛlen na ni ka u yɛrɛ di walasa Fédération Ansardine International ka mawuludu Mali jamana kɔnɔ a ka se ka kɛ lafiyaw kɔnɔna na. Mawuludu san o san an bɛ fɛ dɔ de ka fara yanga ka mun ni san tɛmɛnenw ta tɛ kelen donc o ti ɲɛ fo a ka sɔrɔ a ye labɛn ɲɛnama sabati donc o hukumu kɔnɔna la an ye bɛɛ wele bi section 46 a délégué bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ. Nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye nin y'an san 3 ye an bɛ a réunion kɛ n'an nana an bɛna an ka doléances kɛ an mago bɛ fɛn jumɛn na komi bondaw b'an bolo ka se bonda 11 ma mawuludu labɛn hukumu kɔnɔna la comité directeur n'a ka mɔgɔw o la n'an nana an bɛ laɲini kɛ bonda o bonda i bɛ fɛ yɛlɛma jumɛn ka don i ka baara la o la an bɛ o jatew kɛ warikow b'a la ani baara yɛrɛ sira fɛ mɔgɔ ko b'a la mɔgɔ bɛ bɔ Mali diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ni o mɔgɔw nana u kan ka ladon cogo di olu yɛrɛ mun bɛna baara kama u kan ka mɔgɔw ladon cogo di an bɛna kuma o bɛɛ lajɛlen kan an ka bonda ninnu accueil hébergement b'a la parking b'a la restauration b'a la maintenance b'a la o n'a ɲɔgɔnna bonda fo ka se 11 ma donc o mɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Fédération Ansardine International ka ɲɔgɔn kunbɛnbaw san kɔnɔna na o belebele dɔ ye ciba ɲuman ye kisi ani nɛɛma bɛ a ma o bangeni nisɔndiya ɲɔgɔn kunbɛnw dɔ ye ni o ye mawuludu ye min ni a bɛ laɲɛnamaya u fɛ ka fara u kanubagaw ka Mali jamana kɔnɔ yan an fana karamɔgɔ fɛ Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara. Sherifla Jabaraniso ani radio La Voix du Citoyen o ko ɲɛnabɔ jɛkulu ɲɛmayaso commission de gestion o ma ɲɛmaw ye sigi kɛ ni Sherifla Jabaraniso ani radio La Voix du Citoyen ma ɲɛmaw ye ka bɛn ni alamisadon octobre kalo tile 3 ye. Jabaraniso ye o sugu la ni o ye service commercial ye ɲɔgɔn ye bolila ziyara nata ani mawuludu nata ɲɛbila labɛnw olu de kun kan o ɲɔgɔn ye ba fila minnu ni olu ye san ɲɛnajɛbaw ye san ɲɔgɔnyebaw ye alisilamɛw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw bolo kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ monsieur Samba Kulibali bolo ni ale de commission de gestion ma ɲɛmaaba ye fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Baba Keita olu bɛna o lakali. Ni sigili min filɛ nin ye ni a hakilina ɲuman bɔra Sherifla Jabaraniso a labaarakulu ɲɛmayaso yɔrɔ la ka ɲɛsin mawuludu ale ni ziyara don ɲuman na olu la bɛnni ko ɲuman ma. Bi an bɛ yan mawuludu hukumu kɔnɔna na ani ziyara no ziyara ale prévoilen do novembre kalo tile 3 mawuludu fɛnɛ ka taa se novembre kalo tile 9 yanfan na ale bɛ daminɛ. An ye hakilina kura ta ɲina o de ye an ɲɛmɔgɔw damaw an k'an sigi ka lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min ni a bɛɛ hakilinata bɛ sɔrɔ nka yan'o cɛ fɔlɔ baarakɛla ɲɛmɔgɔw bɛɛ kelen-kelen n'u ka dugumamɔgɔw fɛnɛ sigira u ka yɔrɔ la k'u fɛnɛ ka hakilinataw dɔn a bɛɛ ye de pour que bɛɛ b'a dɔn mawuludu ye événement dɔ de ye min a fanga ka bɔ Mali kɔnɔ donc an ko o bɛ ko min na mɔgɔw jigi bɛ anw kan ja ɲuman sɔrɔli la minnu
an b'a dɔn san tɔw ta u ja ninnu ɲɛna nka ɲinan an bɛ fɛ ka surprise kɛ o fana bɛ se ka ɲan cogo min ka tɛmɛ san tɔw kan mais o tɛ se ka kɛ cogo si la ni an ma sigi ka kuma ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn ka jɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko commission o commission ka baara bɛ kɛ mawuludu kɔnɔna na ka activités k'u bɛɛ coordonner activité ninnu na radio mɔgɔw b'a la comme télévision fana mɔgɔw b'a la cogoya min na inchallah ŋina surprise caman bɛ yen nɔ pour que an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw n'o ye radio so ta fanfɛlaw ye u bɛ se ka nimisi wasa cogoya min na ka tɛmɛ san tɔw ta kan inchallah. Sherifla Jabarani So a département ɲɛmɔgɔw u y'u ka laɲiniw ani fɛɛrɛ min labɛnnen b'u bolo u bɛɛ lajɛlen da ser'u ma jango ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Bon, commercial ou qu'à niveau là, en tant qu'assistant du responsable commercial, an ye fɛɛrɛ caman bila sen kan fɛɛrɛ minnu n'o dɔ ye an ye promo dɔ bila sen kan promo minnu n'olu bɛna tali kɛ prestation sɔngɔ nɔgɔli kan ni o de ye couverture médiatique ni sport publicitaire ni bande annonce ni a bɛɛ lajɛlen en tout cas prestation bɛɛ lajɛlen b'a la an ye remise que de 10 jusqu'à 40% de remise donc a kun ye pour que ka bɛɛ encourager surtout les opérateurs économiques u kana profiter au moment nun kɔnɔna la c'est un moment où bɛɛ ɲɛ samanen don an ka tele nɔfɛ a wagati kɔnɔna la u bɛ fɛ ka mawuludu lajɛ bɛɛ tɛ se ka déplacer k'a fɔ ko bɛna mawuludu ni ziyara donniman na olu nu cérémonie minnu kan ka na ni wagati ninnu kɔnɔna la minnu bɛ à distance ka se ka suivre kɛ u bɛ se ka suivre kɛ mais en même temps on profite de l'occasion ka se ka visibilité di an ka partenaires ma ka tila k'a d'u ma sɔngɔ nɔgɔya fana la. o lajɛ kɔnɔna na technique mɔgɔw ni commerciaux olu ka laɲiniw an ye noti ta u la parce que laɲiniw de b'u bolo pour que ka se nin kɔnɔna na quoi donc pour que olu dun ka laɲiniw ka se ka sabati fo matériel dɔw bɛ u ka bila olu ka disposition na donc an ta ye mun ye sa an de bɛna a jateminɛ kɛ sa an kan ka disposition mun ta pour que olu mago bɛ fɛn o fɛn na u ka se ka bila u ka disposition na cogo min na u ka se k'u ka baara kɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na. an ka bi lajɛ ko min b'a la a kun nafa belebele bɛ an yɛrɛ kun kan. Parce que n'i y'a mɛn ko ziyara mawuludu a b'an ka département de concerné kosɛbɛ sabula karamɔgɔlakaw de bɛ o baara fanba kɛ don mana ziyara min ni an bɛna kɔn ka don ale la ziyaraba de don n'a fɔra ko maa ba 80 fo 100 ɲɔgɔn na olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na il faut que aw k'a lajɛ aw bɛ se ka ko min kɔnɔna na walasa minnu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ u ka se ka a dɔn ziyara yɛrɛ ye min ye o la o tɛ ɲɛ f'an ka sigi k'a lajɛ an bɛna baara kɛ cogo min ani jɔn ni jɔn bɛ yen ni an kana k'a lajɛ ka wulikajɔw kɛ k'olu ta kɛnɛ kɔnɔna na ka kuma d'u ma wasa mɔgɔw ka se ka u to so ka ziyara dɔn ka ziyara faamu. radio la an kɛ mɛ ka fɛn minnu labɛn o de ye walasa mɔgɔ minnu t'i kɛnɛ sɔrɔ ziyara la ou bien terrain na ka taa stade la donc an bɛ se ka sɔn ɲuman di olu ma cogo min na pour que fɛn minnu bɛ tɛmɛ donc u k'o to sigiyɔrɔ la ka olu bɛɛ lamɛn ladiriya kɔnɔna na. Sherifla Jabarani So a département technique ɲɛmaaba ale ka laseliw kɔnɔ a da sera fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen bɛ Sherifla Jabarani So fɛ jango mawuludu ni ziyara u bɛ se ka walankatan cogo min na Sherifla Jabarani So sanfɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a da sera o la kumabaw ma. fo fɛn min ye ziyara ye don ɲuman na ale ni mawuludu bɛ kɛ san kɔnɔna na olu ye fɛn belebeleba fila ye fédération ansar dinɛ international bolo non seulement fɛn b'a don ale bolo mais o tɛmɛnen kɔfɛ a ka bolofara ni a ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen a ka bolo bɛɛ folo donc o de kama an y'a laɲini bi en tant que an ye ja baaralaw de ye ka kɔn ka se ka nin sigi kɛ walasa an ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan nin koba fila minnu n'an bɛ an k'an kun da kan a ka se ka kɛ ko ɲalen y'an bolo an ye point damadɔw souligner an y'o bila sen kan o point damadɔ dɔ bɛ tali kɛ an kan ka mɔgɔ joli labɔ ka taa n'u ye terrain o kan ka baara kɛ togoya jumɛnw na ani minɛn jumɛnw kan ka sɔrɔ an bolo mun bɛ baara ɲɛ an bolo fo ka taa se an ka programme yɛrɛ kɛcogo la an kan ka yɛlɛma jumɛnw don a kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ k'an kuda nin koba fila minnu kan u ka se ka kɛ fɛn ni a bɛ ɲɛ kosɛbɛ. Nin lajɛrɛ in n'a kun tun ye mawuludu ni ziyara labɛn ni ko ɲuman ye a kɛra bɛn ni karama kɔnɔna na baw nabaga bɛɛ lajɛlen nimisi wasara k'a ye k'a fɔ ko u ka laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen jalatigɛra ɲɛmayaso fɛ ka kɔn mawuludu ni ziyara san 2019 olu ɲɛbila baaraw ma ala ka nin koba fila ala ka bɛɛ lajɛlen latigɛ hɛra ni baden kɔnɔna na. Amina yarabi Amadou Kamara
Gumbu kadenw ka jɛkulu ni o ye association des ressortissants de Gumbu pour le développement u taara ka taa u ka jɛkulu sigili ko bonya ta ka da Nara cercle préfet kan ka bɛn ni ntɛnɛn don septembre kalo tile 30 ye walasa ka se ka ka bilasiralikanw ani a ka kokɔrɔmadonni walew sɔrɔ. Samayira Sanogo ani Baba Keita Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu de tun b'a taama in kɔnɔ. Ka sangani nɛgɛ ɲɛ 13 waatiw di association des ressortissants de Gumu pour le développement Gumu daga kane ka délégation bisimilala Nara préfet fɛ ni association min ye o ka yamaruya papier n'a bɛ wele ko récépissé k'o sɔrɔ ka bɛn ni avril kalo tile fɔlɔ ye san 2019 a mako bɛ dɛmɛna minnu bɛ tali kɛ ladilikanw na o de kadira kɔnɔna na tɔn ɲɛmɔgɔw y'a laɲini kana tɔn in ni a hakilinaw yira Nara préfet la. An nana kana papier di préfet ma parce que ni tɔn ye papier sɔrɔ o kan ka di fanga bondaw ma u ka dɔn ko i ka tɔn bɛ parce que an ka tɔn an y'a sigi pour que an ka dugu ka taa ɲɛ de bon dugu tɛ se ka taa ɲɛ tant que ni i ni sariya mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ pour que k'u dɛmɛ ka sira dɔ nɔgɔya i bolo. Bon bi o de la an nana pour que an ka a ɲɛfɔ préfet an ka tɔn ye hakilina min b'a la ka yira la k'a fɔ tɔn min don dugu ta ɲɛ tɔn de don tɔn tɛ min bɛna k'a fɔ a bɛna kɛlɛ kɛ tɔn tɛ min bɛna k'a fɔ ko a bɛna fɛn wɛrɛ kɛ dugu kɔnɔ. Maïga Sina Dama o min ye tɔn in denba ye a y'a yira k'a fɔ nisɔndiya don ale bolo bonya in ka ta ka di ale ma wa ni Ala sɔnna ma danaya min dara a kan a tɛna bɔ a jigi kɔrɔ a ka dantigɛliw la a tilara ka sɔnni sigi a kan k'a ɲini Gumu ka cɛ ni muso fɛ denmisɛn ni mabakɔrɔ cogo min na o bɛ se ka tɔn in dɛmɛ ni hakilinaw ye a ka diya ka baara nɔgɔya o bolo o mana wuli kuma o kuma ka ɲɛsin Gumu ma jango laɲiniw bɛ se kɛ sɔrɔ fɛn ye. Ni bonya taara ka da i kan ka danaya ta ka da i kan i man ka ban cogoya si la denmisɛnninw ye danaya ta ka da ne kan u ye bonya ta k'a bila ne kɔrɔ k'a fɔ ne ka kɛ tɔn in a denba ye n sɔnn'a ma ni Ala ka diɲɛ ye mais ne y'an dugulamɔgɔ de fana ye ne fadugu de ye yan ye ne badugu de ye yan ye donc ni ne welela ka na ko la o la ni ne ma ye mɔgɔw ɲɛma ne man ka y'o kɔfɛ ne bɛ wele min lase n b'a lase dugumɔgɔw de ma Gumbu n'a nɔkan dugu nin denmisɛnninw mun filɛ ka wuli ka nin hakilina ta an ka an bolo di u ma an k'u dɛmɛ an k'u bilasira n'an ka mɔgɔkɔrɔba fɛɛrɛw ye. A kɛlen ko k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni bɔɲɔgɔnma ye min kɛra association des ressortissants de Gumu pour le développement Gumu dagakane tɔndenw fɛ fo ka taa se tɔn in sigili mo sen na Nara cercle préfet y'a yira k'a fɔ nin ye kɛwale ye min ni tare ka kan baw a n'a kɛ sababu ni ka dɔ fara sigida yiriwali kan o la o bɛ se k'o jigi da ale kan kumana min na ni o mako bɛ ale la. Tɔn min créé filɛ tantôt a bɛna an bɛɛ dɛmɛ baara la parce que an tɛ se ka baara kɛ ni dugukɔnɔmɔgɔw tɛ an b'olu de kama ni min bɛ Gumu ɲɛtaa ni kɔtaga la an tɛna se k'o kɛ tuguni olu tɛ o n'an kan bɛ ko kɛ bi fo an ka taa an kalifa olu la an k'olu dɛmɛ olu fana k'an dɛmɛ an b'a fɛ nin ka kɛ ayiwa a ye Gumu ka wele ka na an ka sigi an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa a ma nɔgɔya wa donc c'est devenu maintenant un outil pour nous aussi an ka se ka organisation fana kɛ convenablement à Gumu. Walasa ka yira k'a fɔ ko balontan ye bɛn ani keleya kɛwalew la kumaba dɔ ye ntɔlɔnci belebeleba sigira sen kan min ntɔlɔntan ekipu fila bɛɛ lajɛlen kun sigira sen kan ni balontanw ye ka bɔ Gumu dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen nɔ ntɔlɔnci bɛ taa kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ minnu ye se sɔrɔ olu wulila ka jɔ ni sefawari 5000 ye se sɔrɔla minnu kan 4000 kɛra olu gɛrɛsɛgɛ ye ba kelen taara k'o di alvitruw ma walasa o ka taa jisuma sanni o ye an ma ladɔnniya k'a fɔ Gumu yɛrɛ ye dugu ye min bɛ Nara cercle kɔnɔna na ani Bamakɔ cɛ bɛ taa bila kilo 350 ɲɔgɔnna na wa adamadenw minnu bɛ a kɔnɔ u bɛ t'o jɔ maa 113 a n'a kunkanfɛn caman mɔ minnu bɛɛ lajɛlen ye marakaw ye. Société Royal Motor Abdoulaye Aludi Sise a cakɛda ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Bamako ba numanfɛ bolo kalanso 2 ma ni kalankɛminɛnw dili a dɛmɛɲɔgɔnya in a bɛna ɲɛsin ekɔliden 100 de ma ka se ka olu dɛmɛɲɔgɔnya minnu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan ni u mago bɛ a la a kɛra ka bɛn jumadon octobre kalo tile 4 ne ma Sadio Sidibe ani Baba Keita olu de kɛra baara seere Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Ekɔli wuli in na denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni se t'u somaw ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele Société Royal Motors Abdoulaye Halidou Sise a ye donboloba kɛ
donbolo min ni a bɛ tali kɛ ekɔliden 100 kan dɛmɛ in ɲɛsina ekɔliden minnu ni se tɛ u somaw ye dɛmɛ in daminɛ ni ekɔliso minnu ye o de ye école fondamentale buguba ye fo ka taa se ekɔliso min bɛ ni a bɛ wele école communautaire Bankoni Salenbugu ni o bɛ marayɔrɔ fɔlɔ fɛ Bamako kɔnɔ yan nɔ. Sɔgɔmada in na an bɛ yan nɔ an bɛ ka dɛmɛ de lase denmisɛnw ma se tɛ denmisɛn minnu ye ani denmisɛn minnu bɛ yen nɔ n'u somɔgɔw tanyana u fitininama n'u bɛ ekɔli la moyen t'u bolo ka sakiw ni bikiw san. An bɛ yan o kadiri kɔnɔna na pour que ka se ka u dɛmɛ ka kayew ni sakiw di ekɔlidenw kelen kelenna ma moto royal fɛ kɔni. An bɔlen Buguba la an ye saki 100 di yen nɔ ani kayew ni bikiw. An bɛ Bankoni école communautaire Salenbugu donc an bɛna saki 100 fana di yan nɔ ani bikiw. Donc n'an bɔra yan nɔ établissement tɔw bɛ yen nɔ an kan ka taa sɔrɔsikan fana kɔnɔ base aérienne 100 donc sɔrɔsiw minnu tanyana n'olu denw bɛ yen nɔ an bɛ dɔ d'olu ma n'an bɔra an bɛ taa Senu an bɛ taa Falajɛ an bɛ taa Bamako 6 communes bɛɛ donc ala ni établissement Abdoulaye Alilu Sise moto royal barika la. Ekɔli karamɔgɔw ekɔliden faw u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanuɲɛ ka ɲɛsin Royal Motors baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma u ye nin hakilina min ta ka ɲɛsin se tɛ ekɔliden minnu somaw ye ni ka tila ka a laɲini ko maa ɲuman bɛɛ kan ka nin wale in kɛ min b'a to u tɛ kɛ kɛrɛfɛden ye kilasiw kɔnɔ o siratigɛ kɔnɔna na ekɔliden 100 minnu garijɛgɛ donna ni kaye ni biki ni saki la olu fana y'u ka nisɔndiya jira ka foliba kɛ ka ɲɛsin a dibaw ma. Moto royal a nana ka na an ka kuru kɔnɔ ka na fɛnw di an ka denmisɛnninw ma. A diyara n ye parce que école ta dɔw yɛrɛ y'a sɔrɔ denmisɛn dɔw bɛ saki t'u bolo an yɛrɛ vraiment an kun tɔɔrɔlen don yɛrɛ parce que u b'u tɔɲɔgɔninw ye sakiw b'u bolo fɛnw b'u bolo vraiment olu yɛrɛ u bɛ gêner u bɛ frisser bon ni mɔgɔ nana mɔgɔ sɔrɔla nin cogo la ka na fɛn kɛ dɛmɛ d'u ma a ka denmisɛnninw somɔgɔw yɛrɛ a ka denmisɛnninw yɛrɛ comme ça denmisɛnninw yɛrɛ bɛ content en ce moment i bɛ se ka baara ɲɛnama kɛ classe ni fɛnw kɔnɔ comme ça u tɛ se ka u tɛna mɔrɔmɔrɔ tɔɲɔgɔn cɛla tuguni quoi a kɔni diyara ne ye vraiment ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka ninnu ladege ONG wɔɔrɔ bɛ yen nɔ an b'a ɲini u fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka ninnu ladege walasa ko bɛ se ka caya pour que an ka ekɔliso la kalan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Entreprise nana bi ka na an ka denmisɛnninw ladiya ka saki d'u ma o y'a ɲini an fɛ minnu ma saki sɔrɔ lɔgɔlita in na u nana saki di olu ma. A diyara n ye a bonyana ma an bɛ ala deli ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka baara taa ɲɛ. Ne bɛ 6e na a ye kaye ni bigi ni cɛki d'a ma an kɔntara an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn. Cakɛyɔrɔ min ni a donnen bɛ a ka baara taabolo ɲuman ma ni o ye Société Royal Motors Abdoulaye Halidou Sise ye ni ale ye cakɛda ye ni baara caman bɛ kɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la moto feere yiri baaraw o n'a ɲɔgɔnna caman walasa ka jɔyɔrɔ fi jamana baara la u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin ekɔliden maa 100 se tɛ minnu soma ye ni ka se k'u dɛmɛ ekɔliden minɛnw na. An ka société n'o ye établissement Abdoulaye Alilu Sise jamana in kalan an bɛ fɛ k'o de yiriwa ka taa ɲɛ o de la sɔgɔma in na an nana an ye kayew ni bikiw ni sakiw an y'a di ekɔlidenw ma se tɛ ekɔliden minnu ye nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye mais an bɛ ala deli ala kana k'an siɲɛ laban ye. An b'aw hakili jigin k'a fɔ ni hakilina in bɛna carin Bamako sigida 6nan bɛɛ la ka ɲɛsin denmisɛnnin setanw ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin waati in ye an ka jɛ an k'olu lajɛ. Côte d'Ivoire jamana camancɛ n'o ye Bawulena ye Buwake mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Alamusa octobre kalo tile 3 kiiri dɔ dayɛlɛla sɔgɔmada yan b'a fɛ kiiri in ɲɛsinnen don Arikuna Bedi ka fanga ɲini dɔ PDCI a ma ɲɛmaaba dɔ mu kɔnɔ min bɛ wele ko Gbɛke o marabolo ɲɛmaa don Arikuna Bedi ka fanga ɲini dɔ ɲɛmaa danga fɛnɛ don a minɛna ka sabu kɛ ko maramafɛn dɔw yera a ka denbaya kɔnɔ a faso la Ngisankuru kiiri jaatigɛlen ka jira k'a fɔ san 5 kaso a b'o kɛ ni ka laban ka sefa wari miliyɔn 5 fɛnɛ sara a kanuba minnu kun bɛ kiiri bulon dala u y'u ka nisɔngoyaw jira ka nisɔngoyaw boloda fan caman fɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ maa kelen ni tora Buwake Baba Pumanda ni o ye Maxime Mobio ye o y'a yira k'a fɔ maa kelen ni tora nka sɛgɛsɛgɛliw de bɛna dayɛlɛ ni n bɔra bɔcogo jumɛn na k'o ɲini k'o dɔn tile mun bɛɛ lajɛlen kɛra wulikajɔ la Buwake yan b'a fɛ Jacques Mangwa ni Arikuna Bedi ka fanga ɲini dɔ PDCI ɲɛmaa dangan don kiiri bulon la jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaa min bɛ Buwakekaw fɛ yen n'o ye Brahma Kone ye o y'a yira k'a fɔ
kuma kɔnɔ yɔrɔ si Jacques Mangwa ma se ka nana ye k'a yɛrɛ jɛya k'a fɔ bese 40 ani kɛlɛkɛ marifa kisɛ 991 ani kelenw minnu yɛra a ka so a faso la Ngesankuru k'u t'a ta ye. Maître Simon Buru ni o ye Jacques Mangwa ka lapasaba dɔ ye avocat o y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ u ma diɲɛ ni nin minɛcogo in ye wa u b'u bolo mɔnɔbɔ kiiri fan wɛrɛ fɛ k'a jira k'a fɔ segin ka kɛ kiiri kan. PDC yɛrɛ kɔnɔ ni o ye Henri Konan Bédié ka fanga ɲini dɔ ye olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn de tigɛn bɛ u ka maa kamɔ fanga fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ bi u ni jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɛn bɛ ka ɲɔgɔn bila k'u kɛn bɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ye ko n'o tɛ k'a bɛ faamu cogo jumɛn ko Jacques Mangwa yɛrɛ PDC ɲɛma dangan in de taara gendarmenakaw fɛ yen a kɛlen kɔfɛ ka maramafɛn ninnu ye a ka so kɔnɔ ka taa kunnafoni da lakanabaw tulo kan u k'a ko ɲɛɲini o ka taa laban ka taa bange ale minɛni na ko janfa bɛ kɔrɔ nka Bouakekaw fɛ jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma min bɛ yen ni o ye Burama Kone ye o y'a yira k'a fɔ nin ko in man ka musalaka minɛ bawo kɔsada in na siya woloma mankan min kɛra Konowari o kɛra olu ka kɔnɔ in de la a senfɛ maa 10 ɲɔgɔnna bɔnɛna a nin na bawulew ni julaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra mɛ kalo tɛmɛnen o kumana ko nin ko kan ka sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini. Cameroun jamana ɲɛma Polobiya ye a jira k'a fɔ maa 300 ani maa 30 ani maa 7 ɲɔgɔnna maa minɛnenw na Anglɛkan fɔma yɔrɔ maaw olu bi labila ka bɔ kaso la. Ŋaniya ɲuman don a yɛrɛ ka fɔ la n'a ma ɲa k'a fɔ sigikafɔba ninnu donnen don Cameroun duguba la jango fɔcogo ka se ka sɔrɔ mankan la Anglɛkan fɔma yɔrɔ kɔnɔw na a marabolo filaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o kumana ni maa 300 ni 33 minnu bilatɔ filɛ nin ye Anglɛkan fɔma yɔrɔ maa minɛnenw na o bi kɛ sababu ye ka sigikafɔ in wɔrɔ don nka maa 300 ani maa 33 minnu labilara Anglɛkan fɔma yɔrɔ maa murutilenw nga maa ɲɛma min minɛna ni o ye Julesa Ayuko Tabe ye o tɛ maa bilalenw na ale dun de kɛnkun bɛ k'i yɛrɛ kɛ Anglɛkan fɔma yɔrɔ jamana kurani ambazoni ɲɛmaa ye a ka kiiriw jatigɛra a bɛ kalo damadɔ bɔ k'a jira k'a fɔ si kaso a b'o kɛ a bɛ Yaoundé kasobonba la kɔrɔfɔ in selen sigikafɔba soba kɔnɔ minisiri ɲɛmaa yɛrɛ de y'i wasa don a laseli la maa tɔw ma o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa y'a bila kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ walikelen bɔlɔlɔw sanfɛ nka maa bɛ maa na sigikafɔ in kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Anglɛkan fɔma yɔrɔ maaw olu y'a yira k'a fɔ dɔɔnin kɛra o ko nka ko tɔba bɛɛ baw n'i y'a mɛn dugumafɛ a kunkolo ko don n'i y'o tigɛ a tɔ bi don juruden ye Anglɛkan fɔma yɔrɔ maa minnu bilalen filɛ nin ye maa 333 u jɔyɔrɔ ka dɔgɔ maaw kɔrɔ minnu tora bolo la nka maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ ko in kɔni ka se ka sira sɔrɔ mankan ka se ka da Anglɛkan fɔma yɔrɔ maa murutilenw ni jamana lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka basigi na jamana kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ foro daminɛ ye waa bɔ ye da bɛ se ka don sigikafɔ la ka sabu kɛ ŋaniya ɲumanya baara dɔ kɛra jamana ɲɛma Polobiya fɛ o yɔrɔ bɛɛ da donna mara yɛrɛ kɛcogo la Anglɛkan fɔma yɔrɔ maa minnu ngalen ka don ko jamana ka tila wale kelen u ka kɛ u dama mara ye k'u ka lahɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen d'u ma u k'a ma ko fédéralisme Cameroun fanga y'a yira k'a fɔ jɛnti kɛ n'o ye segin bɛ kɛ jamana sariya sunba de ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 1996 ta a yɛlɛmali min kɛra a kun jira la jamana sariya sunba kɔnɔ k'a fɔ mara cɛma bɔli ka sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don o tumana o mara cɛma bɔli min kun fɔra Cameroun fanga yɛrɛ y'a yira k'a fɔ jɔngo la ko i ma se k'a kɛ ka se a da la o kumana segin bɛ kɛ o de ma ka mara cɛma bɔli sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don Anglɛkan fɔma yɔrɔ marabolo filaw minan gɛrɛnkɛrɛnnen na bɔ u ye u k'a ma ko statut spécial nka a bi to Cameroun ka mara kɔnɔ. Carikaw ka jamana kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ wasadensigi kalata min n'a kuma bɛ senna Cadi jamana ɲɛmaa Idriss Déby Itno tiɲɛ don a ka d'a ye a ka kɛ yanni san 2019 in ka kunjɛ nka ale bolo kɛcogo tɛ a la n'a ma ɲa k'a bɛ kɛ san 2020 kalo 3 gali a bɛ se ka labɛn kɛ ka bɛn n'o ye a ye dantigɛli in kɛ ka bɛn ni alamisa octobre kalo tile 3 ye Cadi duguba la N'Djamena kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛmaa Kodi Mahamata Bam a y'a yira k'a fɔ ale ye nin kuma in min fɔ kumaden don a bɛ se ka kɛ kuma min kɔnɔ ko n'o tɛ ko jamana ɲɛmaa ka kuma fɔlen yanni nin 2019 in ka kunjɛ ka kalata karaba k'a kɛ ko gwɛlɛya caman bɛ a la gwɛlɛya fɔlɔ yɛlɛma kan ka don kalata sariya la bawo sariya kɔrɔ kɛn bɛ ka furanjɛ min fɔ ni k'i b'a karaba k'a kɛ
ɲina a n'o sariya bi fɔ ɲɔgɔn kɔ a dɔnnen dɔ fana k'a fɔ nafoloko mana don ko min na o tɛ ko nɔgɔn ye nafoloko ntanya bɛ Cadi jamana na bi ka se ka kalata in yɛrɛ labɛn fana ninnu bɛ waleyaw ye o de kosɔn kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛmaa ko a bi a ɲini baɲumankɛlakaw fɛ Cadi dɛmɛbaw u ka Cadi jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ministre min ɲɛsin bɛ Cadi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ n'o kɛmɛ ka wele da u mɔ k'u ka Cadi jamana dɛmɛ k'u k'a lajɛ ka ministre jaabi jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ walasa wasadɛnsigi kalata in ka labɛn Cadi sefa wari miliyari 70 jamana mago b'o de la wa hali o sefa wari miliyari 70 in yɛrɛ fana kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI yɛrɛ sen tɛ ka o wari yɛrɛ jate bɛɛ lajɛlen fɛsɛ jango baɲumankɛlakaw ka na ni o dɛmɛ ye. Tanzanikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ ni musolaka don a jɔngwala jɔra la k'a fɔ ŋununŋunu min walikɛlɛ sigasigana min kun bɛ a ka jamana Tanzani ngunga n'o y'a sɔrɔla Ebola bana tɛ ka y'a kɔnɔ a ko hali ni a banabaatɔ ma ye k'a bugunatigɛ taamasiyɛnw minnu bɛ ka ye olu kɔni fɛ banabaatɔ dɔw la a bɛ maa sirangun bɔ ka maa miiri jigin Ebola bana la sɛptembre kalo tile 14 tɛmɛnen ministre muso in kun ye a jira k'a fɔ Tanzani fanji siganama ma ye k'a fɔ ko Ebola bana tamasiyɛn b'i la o min mwalimu ni o y'a tɔgɔ ye o don sɛptembre kalo tile 14 a ko n'o danganiya bɛ yen a manga jamana ka wuli ka se diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara ma min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ ni o ye Organisation mondiale de la santé OMS ye k'a fɔ ko Ebola ko kuma bi don o ni Tanzanie jamana cɛ o OMS in dun ni o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara in ye ka ɲɛsin diɲɛ kɛnɛya ko mɔ o ka baara taabolo la o kun bɛ k'a ye k'a fɔ a ka kan Tanzanie ni u ka sigi ka kuma baw baara taabolo la OMS la jamana o jamana ni jamana ye danjɛbɔ ɲɔgɔn ye ko Ebola bana bi i bi sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ kɛnɛya na sira kan n'o sɛgɛsɛgɛli jaabi dɔw ye farati jira ko jaabi ma se ka bugunatigɛ ka faranfasiya k'a fɔ nin ye jaabi kun kelen ye sigana fansi tɛ a la Ebola banakisɛ tɛ fansi ni bugu dara jaabi kunna bɛɛ sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔfɛ a ka kan i ka se OMS mɔ n'i ka jaabi ye OMS ka sigi sɛgɛsɛgɛli kan ko nka ko Tanzanie jamana m'o kɛ ministre muso ye i yɛrɛ lapasa o yɔrɔ la OMS lakaw bolo k'a fɔ o kun fɛnɛ tɛ diyagoya ye Tanzanie jamana ka baw OMS ka sariya dɔw fɛnɛ kɛn bɛ k'a fɔ ni banabaatɔ ma se 25 mɔ minnu ye siganamaw ye k'a fɔ Ebola bana bi sɔn ka ye u ka farigwan na k'a manga i ka se OMS fɛnɛ mɔ bebe na diɲɛseleke naani jamanabaw walikɛlɛ minnu ye Ebola bana kɛlɛ jamanaw ye olu de bɛ ka ŋwara da Tanzanie jamana na k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw minnu kɛ a ka banabaatɔw la o ka labila OMS ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ Ameriki jamana Angleterre jamana olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲini u ka denw fɛ nin kuma in na maa ka ni pɛtɛ Tanzanie da la ka sabu kɛ banabaatɔw minnu bɛ ka ye a banabaatɔ ninnu maa jara tɛ se ka gwɛlɛya u la. Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ novembre kalo tile 12 bɛ k'i sɛnsɛn ka gwɛrɛ bɛɛ dusukun bɛ ka kami bawo novembre kalo tile 12 de Riek Machar jamana ɲɛma danga min ni jamana ɲɛma Salva Kiir ma se ɲɛ sigila u kɛlen kɔfɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta u tigɛlen ka bɔ Sudan ɲamana na san bila ni ka tabila forobamugu la u ni ɲɔgɔn cɛ n'ale ye sendɛgɛ ni kɔlaba ta ka jamana bila k'a sabu kɛ Salva Kiir o ka kɛlɛcɛw ye sebaya ta a ka mamurukilen jɛkulu kan a kan ka don tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ dɔ la ni farafinna tɔnba Union africaine ka wuli ka jɔw ni cɛsiriw ye min kɛra sababu ye ka mugu manga da nka Riek Machar ka nani bɛ ka surunya bɛɛ fan filaw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ gwɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bɛnkan sɛbɛ waleli la a tɛgɛnɔbila ni bi cɛ a bɛ ɲini ka san 1 sɔrɔ sa o ye yɔrɔ fila ye fɔlɔ Riek Machar jamana ɲɛma danga natɔ jamana kɔnɔ a bɛ lakana cogo jumɛn farafinna tɔnba Union africaine kɛlɛcɛw de bi da ka na wa walikelen a ka kulu marafɛntigiw de bi kɛ a lakanabaaw ye wa jamana ɲɛma Salva Kiir min y'a kɛlɛɲɔgɔn kɔni ye o ka sɔrɔsiw kɔni tɛ se ka k'a lakanabaa ye filanan jamana ɲɛma Salva Kiir bin bɛ ka marabolo dantigɛli daminɛ o marabolo dantigɛ senfɛ Riek Machar fɛnɛ n'a ka siya kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ Salva Kiir bɛ ka jamana boso ka jamana nafama yɔrɔw bɛɛ bila a ka siya ka bolo kan n'o ye dinka ye nafoloko gwɛlɛya fɛnɛ bɛ Sudan du Sud jamana na ka sabu kɛ bibi in na Salva Kiir walasa a ka marabolo bɛɛ lajɛlen ka dantigɛ a ko a mago bɛ
dollar wari million gemena o foni biche dollar wari million dandron de sera ka shoro nga Ameriki ka uka ministre mi nyashime Ameriki ni jamana wara ni nyoja kunyenya na bomo ale kadanga mi nyashime farafina mo aya yira ka fo tama ka pesa tangaye o botote Ameriki jamana fe ka do Sudan du Sud jamana manga dafe Ameriki jamana abeka demeke yoro chama o kumana ko Sudan du Sud jamana aka laje benga minu ndege noblara ako benga walili damine afora ko novembre kalo letani la jamana nyama ya sudo bi sigi mimbi fambla u fara nyonga no sera ka ke o ye paranya baye minye war ko ta fay ko Sudan du Sud jamana kono ya ye ka fo na fulo minu mbora ko bla jamana ka bolo ka kwa chama nduna umado udonda fe Sudan du Sud yere jamana kurani sigi mbetaji bondo de dala wa Amerika jamana bolo o taji bondo inna fulo bi se ka ke sababu ye ka gole ya chama nyana bo kuma warite Amerika jamana bolo ka do Sudan du Sud jamana kungo dafe ni sigi ka fo kera ko gouvernement zera ka sigi kwa ye fambla u fara nyonga ko jamana manga dara ko Amerika jamana ma nyemo yoru ya ye ka fo nyeta ko bu kono mi nganga ke o kofe unake nonde ko oluba ka tamashien mi nyebi ko tamashien nyumande bawo riek masharika fa abimbe ma nyini na chuo mina no e kelekela uye jamana nyama Salva Kiir fene ka fa bimbe o ma nyini ngelela ubeka marfadi momo ka kelenye sigi do na tawla Saninga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ ni kunnafoni Bayatul Islamia seri programme kunkan juma o juma Sherifla Jabarani so sanfɛla la aw be aw ka seri Bayatul Islamia a bɛ bɔ ka jira aw la ni nɛgɛ kanɲɛ 22 tɛmɛna o gosira kuma min na 22h pile segin bɛ kɛ a kan ka jira aw la sibiri o sibiri 17h30 wagati nɛgɛ ɲɛ 17 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye. Idun b'a dɔn ne ka sigi o ka farin. Awɔ tiɲɛ. Ne ye ɔrɔnsɔn de ye sow ɲɛ ni muru 2 dalen b'a ko. A tɛ to o la sa ne ye ka nasɔngɔni nin den ka minɛ kunu ne bɛ fɛ ka to de kɛ ka o billet ta n'o nana na ɲɔ miliyɔn caman sɔrɔ. Fara ɲɔgɔn kan ka nafolo fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bi perdi ko maa kelen dɔrɔn de b'o ta bɛɛ jigi bi jan la ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de b'o ta depuis o yɔrɔ la e kan k'a dɔn o nafolo in dun dɔ la e fɛ ko labanko ɲuman t'i ye o nafolo in a sɔrɔ don fɛn ɲuman don i bolo i bɛ ɲagara n'a ye i nisɔn ka di n'a ye mais wallahi n'i y'a don bɔnmu don n'a m'i ci a b'i ka du ci i kɔfɛ. Ayiwa o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛma dalu la laseli nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala sɔnna ma.